ame mauludu mina Abubakar Siddiq nunu ye kira jɛɲɔgɔnw de ye nunu ni kira gɛrɛ ŋun bɛ ɲɔgɔn na de kira bɛ min kɛ tile fɛ u b'a kalama a ka baara ye min ye su fɛ u b'a kalama Abubakar ye mun fɔ mauludu la dɛ e ma kalan mais ne fɛ ni kalanna e kan ka nin yɔrɔ kɔni dɔn ni ko mauludu ye bida ye nka Abubakar ye min fɔ a la i t'o o fɔ n'i t'a dɔn a fɔtɔ filɛ Abubakar ko qala Abubakar Siddiq radiyallahu anhu man anfaqa dirhaman ala qira'ati mawlidin nabiy sallallahu alayhi wa sallam kana rafiqi fil jannati ni kalana ngani hasidiya yi ka kala datugu fu ka fisa go wallahi kalo sara min nuna nunu nga kala nzara nuna ni kunya adi anuma anga a seri anga zikiri dala nunga o kunga fisa ka tema ka donu nga kala ka jeli wele u kana amma mutu nu ka kalo sara e ka seri jeli ka o de nafa kunga bo munu yu ka wardo nunu nga kalala bari ama fo yenyewi danga ko Abubakar Siddiq ka kuma de filani ni mo min ye dorome kelen do ala kiraka bangeli ni so jalila iye gerebu do ta ne ma fi kana di karamko ma de gerebu do temeto to doro isego e mugande jusmasa iga do temeto to doro ka duma ko kanja nai iye dirham nafakati Abubakar ko mo mi yo kede tigi tigi la mogo ale jɛɲɔgɔn de ye aljina kɔnɔna la u ka bɔ k'a sɔsɔ ni Abubakar de ye Abubakar kelen ma kuma o jɔn tilala ka kuma ka da kan dɛ Abubakar kun ye kalifa fɔlɔ ye o kɔfɛ kalifa filanan ni o ye Umaru ye ale fana y'i kan fili wallahi mɔgɔ ni mauludu dɔgɔyar'i bolo ala yɛrɛ dɔgɔyalen do e bolo Umaru filɛ nin ye e fa tɛ kira kɔni dɔn ka tɛmɛ Umaru kan i karamɔgɔ tɛ kira dɔn ka tɛmɛ Umaru kan dɛ olu ye kira jɛɲɔgɔnw de ye Umaru ko cogo di wa qala Umar radiyallahu anhu man azzama mawlidan nabiy sallallahu alayhi wa sallam faqad ahya al-islam nunu ngone na akilla an ye kunfiye cogo an yɛrɛ ma nin sɛbɛ dɛ an nana nin sɛbɛlen sɔrɔ ye Umaru ko mɔgɔ min n'a ye mawludu bonya cogo mais Umaru y'a bɛɛ de fɔ dɔwɛrɛ foyi tɛna fɔ ya bilen mawludu bonya la ko e bɛna se ka mawludu bonya fɔ ka tɛmɛ Umaru kan ya ayi i ye miliyari nin o i ye sabara don dɔ sen na o kameramani minnu jɔ mɛ ka an filime o mɔgɔ minnu jɔ mɛ ka an lamɛn o mɔgɔ hali i ye miseli de ta ka bɔ sira sanfɛ mawludukɛlaw ɲɛ e ye Umaru ka nin kuma ye i y'a labaara i ye mawludu bonya man azzama mawlidin nabi mɔgɔ min ye mawludu bonya fakata ahya al-islam k'a bɛna fɔ i ye silamɛya yɛrɛ de ɲɛnɛmaya o kɔrɔ ni mawludu bɔra silamɛya la silamɛya tɛ yen ne m'a fɔ dɛ Umaru de ka kuma don ni mɔgɔ min ye mawludu bonya a bɛna fɔ i ye silamɛya de bonya ni mɔgɔ min ye mawludu dɔgɔya dun Umaru de ka kuma bɛ yan dɛ i b'o de jaabi n'i y'a dɔgɔya dun o kɔrɔ jakawariju ninnu bɛɛ ye silamɛya binaw de ye ne m'a fɔ n y'a yɛrɛ Umaru de ko ten k'i y'a ye ko bari n'i y'a bonya i ye silamɛya bonya mais n'i y'a dɔgɔya dun i ye silamɛya de dɔgɔya Umaru dɔrɔn ma kuma ne hakili la dalilu de tɛ ninnu wasa o i y'a ye dalilu t'u wasa mais ala donna min na kaban ala bolo bɛ min na kaban o bɛ taa de woro jɔcogo t'a la o kɔfɛ
Usmana fana kumana ne kira ka kalifa banani unde munu ye maulidu bonya fo ka sa dan bela jelela Usmana ko maulidu konyola ko wakala Usman radiyallahu anhu man anfaqa dirhaman ala qira'ati maulidin nabiy sallallahu alayhi wa sallam فكأنما شهد غزوة بدر وحنين مولو أما با مولو كلي جوم سيغا أونغودو مابلي Usmana ko mɔgɔ min mana dɔrɔmɛ kelen nafagati mawludu la I ye dɔrɔmɛ kelen dɔrɔn de bɔ k'a di mawludu bonya kama k'a di karamɔgɔ ma tɛ mɔgɔ ma fɛn dɔw faamuya anw kulen no ni an yɛrɛ ye Ala ye anw sɔn o la anw kulen no ni an yɛrɛ ye anw mago t'i jɔ danfɛn dɔ ka dɛmɛ ɲinini na la bari anw hakiliw sɛmɛnen don Ala la o bɛ anw bɔ Usmana ko ni dɔrɔmɛ kelen nafakati mawludu la ako a bɛ n'a fɔ I ye Baduru kɛlɛ ani Hunayni kɛlɛ e yɛrɛ kun b'o kɛnɛ kan bamuru b'i bolo I ye kafiru jigi e mɔgɔ bɛ dalilu jumɛn na ka tɛmɛ nin kan dɛ mɔgɔ min ye Baduru kɛlɛ kɛ ani Hunayni ni kɛlɛ fila de kɛra silamɛw ka kɛlɛ duuru ye min gɛlɛyara ka tɛmɛ silamɛw ka kɛlɛ bɛɛ kan Usmana ko ni mɔgɔ min ye mawludu bonya ni dɔrɔmɛ kelen dɔrɔn ye k'a bɛ n'a fɔ e ni kɛlɛ fila bɛɛ seereya mɔgɔ min ye ni kɛlɛ fila bɛɛ seereya lahara aljanɛmɛ haramuyalen don e kan o kɔrɔ an fɛn fɛn bi yan bi bigayiri hisabin an bɛ kuma nin kan ka kɛ ko ninnu kɔni bannen ye sa ale ko ni mɔgɔ min ye mawludu bonya kira bangeli I y'a bonya ka tila ka kɛ sababu ye kuranɛ kalala kɔnɔna la ko e k'a dɔn e min y'o kɛ tigi e tɛ bɔ diɲɛ in kɔnɔ yan fiyewu fo Ala ka limaniya dafalen d'i ma limaniya dafalen bɛ mɔgɔ min bolo ni y'o de fɔ janɛmɛ gardien tɛ boli e ɲɛ u b'a bila I sɛnsɛnbagaw bɛ kɛ alijinɛ gardien ye u bɛ na u bɛ I minɛ k'i sɛnsɛn wa n'o yɛrɛ man di I b'a fɔ k'u k'i bila I yɛrɛ bɛ don ni yɛrɛ ye I ka tile b'i bolo ka ban ninnu ni alijinɛ tile ale ma da o ma dɛ a tilala k'a f'i ɲɛna tuguni I bɛ tila ka don alijinɛ kɔnɔ e tigi bigayiri hisabi ka sɔrɔ a ma kɛ ni fɛsɛ ye nin bɛɛ dɔnnen kɔ an fɛ alijinɛ sɔrɔ cogo o fɔlen kɔ an ye anw bɛ taa jɔn ka janɛmɛ da kongo anw bɛ taa jɔn ka kalo k'a lamɛn kuma tiɲɛ bɛɛ banna sisan k'a d'i ma mawludu ye fɛn min ye a n'a kɛli bɛ nafa min ɲɛ adamaden ye mɔgɔ o mɔgɔ dun mɛna mawludu kan Seydina Ali ko ten Ala t'i faga fiyewu f'a ka limaniya d'i ma fo I jogo ka kɛ kira jogo ye nka ni mɔgɔ min y'a bila dun ni mɔgɔ min y'a kɛ bolo kɔfɛ fɛn dun ni mɔgɔ min y'a kɛbagaw nɛni dun hali ni e ye limaniya jɔn ye Ala t'i sɔn fiyewu e ka sa k'e to o limaniya in kan non a b'i ka limaniya bafu ye a b'i mako sa e bɛ kɛ sa e b'i dogo silamɛya de kɔfɛ n'o tɛ I mako sara wallahi mawludu lagosi la I mako sara wallahi mais I b'a kɛbaaw ye o depuis diɲɛ in na yan Ala bɛ dusukasi da I kan lahara ta ka jugu ye a kɛbagaw filɛ nin ye yan cɛman na musoman na ninnu ko k'u bɛ sa ka di yaro maaw man kan maaw tɛ kelen ye wallahi kira bonya min b'ale kan ale ɲɔgɔn ka bangeli tɛ se ka dogo la a tɛ se ka dogo hali ni anw b'a kɛ jinɛw b'a kɛ o la kɔrɔli bɛ ka caya an bɛ kuma surunya yan ka kumanduga bɛɛ lajɛlen fo
garibukɛ ladonni na garibukɛ bisimilali la garibukɛ bonya jirali la aw bɛ min fɛ tigitigi kumandu cɛ n'a muso an bɛ mɔlidu sigi de la an sigilen don mɔgɔ de ye min ka di kira Ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan ni o ye Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam o kuma na hami min bɛ kumandu ka cɛman na a n'a musoman na yarabi Ala kira bonya kama o mako ninnu dilan gɛlɛya minnu bɛ kumandu kɔnɔna la Ala a gɛlɛya wuli Ala an nana hɛrɛ minnu sɔrɔ kumandu dɔ fara a kan an mago bɛ bɛɛ de la kumandu o kuma bɛn bɛna sira o sira kan bɛn bɛ yen o de y'an sigi tan ka dɔ fara a kan an bɛ o ɲini Ala fɛ o bɛ bɔ ni sira o sira ye Ala ka na ni o sira ye bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn minɛ o la kumandukaw aw ta kɛra ne ye Ala de y'o kɛ Abdulhamid Kiske Ala de y'o kɛ wa ne yɛrɛ y'aw kanu koyi wallahi n y'aw kanu aw ka ɲɛmɔgɔw aw wasara ɲɛmɔgɔ ɲuman sɔrɔ la kumandukaw ne nana ka bɔ Magan n kɛra Alaji ye o Alhaji Abdulhamid Kiske n yɛrɛ kun kan ka surɔta daminɛ ni o ye y'a ye kumandukaw Kiske kɛra Alhaji ye o kuma na sa n'a bɛ n tɔgɔ fɔ a b'a fɔ ko Alhaji Abdulhamid Kiske Ala ye Magan da a ye n garisɛgɛ don a la n taara Magan n taara Madina o la ni aw ka dugawu don n seginnen ka bɔ Magan aw ka ɲɛmɔgɔw hakili tora ne la u ye délégation wuli c'est à dire mɔgɔ min tɛ mɔgɔw ka ɲuman dɔn kafiri ka fisa i ye ne ɲɔgɔnnanin ko n nana ka bɔ Magan wallahi u ye délégation wuli kumanduya fo Bamakɔ ne dɔrɔn kama ka taa i ɲuman dara i ɲuman segina o kuma an nana i ka dugawu kɛ an ɲɛ kan an ɲɛ da i kan i ka tila ka dugawu kɛ anw minnu bɛ yan n'an ma taa Ala ka taali nɔgɔya an ɲɛ n ko n y'a mɛn n ko n bɛ dugawu kɛ bari n'i bɔra ye dugawu ninnu bi man di mais kabini ma taa n'i jogo kɔni kɛra alikaba tigi ye min ɲini fɛ n'i jogo ye o jogo ye n'i y'a ɲini Ala fɛ a b'a k'i ye surtout i taalen ye ka na an taara an nana o kuma kumandukaw Alhaji bɛ ka dugawu kɛ hami min bɛ aw la tigitigi Ala k'a wuli Ala k'aw bɛɛ sago d'aw ma m'a dɔn nin ye sa ni sa de ye ɲɛnafin bɛna tila ka ɲɔgɔn minɛ nka su fila in ne hakili la an nana Ala ta de fɔli la nin kɔfɛ kumanduka tɛ maa ɲini nka silamɛya ye jumɛn ye la o la ni min y'a f'i ye ko sini don a fɔ ko ne ko k'a ye nkalon tigɛ ni min y'a f'i ye ko sun de don a fɔ a ye ko mɔgɔ b'i to sun na kɔngɔ b'i fa i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ ko ne ko ten kumandukaw ni mɔgɔ minnu ko aw ma ko misiri jɔli k'o de ye silamɛya ye a y'a fɔ a tigiw ye ko nkalon don ayi u b'a dɔn misiri ninnu bɛɛ tɛ koko korilenw de ye Ala ta jumɛn bɛ fɔ a kɔnɔ a bɛɛ tɛ dɔw fa ne ni yɔrɔw ye ala mɔgɔ minnu ka ko bɛ laban n'i ye jogo dɔ b'a la n'i y'o y'a la dɔrɔn siga foyi t'a la mɔgɔ min ka ko bɛ laban o don mɔgɔ min majigilen don n'i bɛ jɛɲɔgɔnya ɲini a kɛ maa fɛ min majigilen don a kɛ maa fɛ min bɛ ko dɔn
iga famu nga boni mami nga famu ye kuma chawa kuma dola kan yere bedi oma la mo mi nga famu bi tanye naga kodo ka buitai o nyine o tigi be kesawe ta ere ka famu yele safi nin karamo e ne te nyogona do ko ala ya kalfa a nyogona kalfa e la aka kuma ka basigile do na kuma na mate manyini nga kai mumfo ala e nendama ne mi basigile do ala e nendama ka farikolo dama aye munun jihadi na ma ke ni dota no felai o ye jume aye fofo aya bo ala de tala ajera mo ta ko ni ngara mo ne bene bolo asabaledo amunyunedo abe koto mo tala fasi bela jelefe eme ana esa zabade ga nyogonga ne no fe mo be ba don abe chugo mina madola ibsegi ida de doga ko ganti nga billahi ote ale amma dele ka ko ke ana nere personnellement wa njenyo konti kai kodo kila ko fitini na doro o mimi se ka ke sababu ka etoro ala ene so karamola malgré akala ne no nae ashika koroni antai na ayaye dogo yani aye na be gani la ka kuma be fugula de bo madola dobe iboya baraka jugula ngangani ayere la tigi galodo ale tamaketi wallahi malakama pour que akana sega kodoge mi mesega an toro na me bamako atigere ana billahi na me bamako atigere ana am sega na anzegi na am sega sabeke ami nyogo eliminge a chali bay chez sabay 3 fois attaque dore foi kama ale kana sega fenge doro mi me sega on toro usai ga boya be se ama chogo mina ayre bolo te billahi aba toro jane fe ka dumbulo do dobulo o kana adi an maso o doro e an wasa ga kula mo mi no ate ko ke aka ye kama billahi aka ko be wani ala de che ala e ne son o karamo de la ola ale de mina dugo kala wallahi kaside ata dusuguna no dusugun kai mo dusugun kai hal ni be boli de son ni ya nyine ala fe ala be do di mala mate mo mi njogo kele do baya yere wallahi ola amena anga dugo dama mollu dugo abakala akalan dola au tay au ka hamundo doroe au ka hamundo andale mala on ye dugo ke bay na ala de ajabi bay mogo nana ni sere mais onte wallahi onte onze ga ajabi u mogo bo yere bolo nolu banana o meta nolu yere docteur Sola ame ni ye mogo wero nale kana sere ajo ko an ga dugo kama ni nyana bora seke o tigi yere ngania de kama ala ya nyana bo amina o dugo kele de ke e sere a chama be o angara mogo bora ka fosa sanwo mogo de bena sere aujo salo anana anyine haminziri nyina jabira muso nana sanwolovla abe furula ama desoro ko anga salo nasini ya soro ati wa soro abe tamala salo nda benani oye aye adama kashi ana manyoye la aye kai jideta aye rabga ka fo chugumina ka adama kashi anfla sangumela ani konobara de sera amaya ka fogo ale dugo mi nyina ajabira abega kababo me kababo te la niya ke ala baki niya to ala batu
o dugawu de bɛna kalan hami tigiw a y'a ka hamiw don ne ka hami ma dala n'a bɛ ko tabali zafɛ nka n bɛ n se don usaye falyatafaddal mashkura الرحمن الرحيم يوم نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا قد حضرنا مولد نبيك وصفوتك من خلقك فافد علينا ببركته خلع العز والتكريم واسكننا بجواره جنات النعيم ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم وأجرنا من عقابك الأليم بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك بجاه المصطفى وبآله أهل الصدق والوفاء وبصحبه الأبرار والشرفاء كن لنا عونا ومعينا ومسعفا وبوئنا من الجنة قصورا وغرفا اللهم إنا نسألك بجاه النبي المختار وآله الأخيار أن تكفر عنا الذنوب والأوزار ونجنا من جميع المخاوف والأخطار وتقبل منا ما قدمناه من يسير أعمالنا في السر والإجهار واغفر لنا ذنوبنا إنك عزيز غفار بلغ اللهم وأوصل ثواب ما قرأ بتمامه وكماله من هذه القراءة الشريفة والمولد الشريف زيارة في شرف نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم في شرف آله وأصحابه وأهل بيته طيبين الطاهرين رضوان الله عليهم أجمعين وإلى روح أبينا آدم وأمنا حواء وما تناسل منهما من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين وصدقة جارية من جنابه المكرم صلى الله عليه وسلم إلى روح من كانت التلاوة الشريفة لأجلهم وسببهم وجهتهم وأنت أعلم بهم منا خاصة وعلى قبورهم منك نور نازل مولانا رب العالمين أوصل اللهم الثواب هذه التلاوة منا إليهم واجعله نورا نازلا عليهم وجاف الأرض عن جنبيهم وافسح اللهم لهم في قبورهم مد بصريهم وارحمنا إذا سرنا إليهم كذلك اللهم لهم ولمجاوريهم ولسكير تربتهم ولسائر مقابر المسلمين ولنا ولوالدينا وأستاذنا وأستاذ أستاذنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ولمن علمنا ولمن أحسن إلينا ولمن له حق الدعاء علينا ولمن أوصانا وأوصيناه بدعاء الخير ولعبادك الحاضرين السامعين ولكافة أهل الإيمان أجمعين وحرمنا اللهم على النار وتوفنا مسلمين اللهم حرمنا على النار وتوفنا مسلمين اللهم حرمنا على النار وتوفنا مسلمين وادفع عنا شر الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين لك كلام بلا جلم لك أنسقو دام لك هرو شران علسا لا أمي فاتحة كسروك سيراني لكم من دقوفة إن شاء الله كأنغنا سوكا أعوذ بالله الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما ولك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. saboda ka hero turan la me fatata ka soroka siranye kuma nduko fe insha Allah ka amuna soka a'udhu billahi rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا الله المالك الحق المبين لا إله إلا الله المالك الحق المبين midemeni ala fe ala mi kerani suwe sari dambaye mesol amadaka Ahmad al-Bashiruka sallallahu alaihi wasallam hakul mu'min la ilaha illa Allah al-malikul hakul mu'min hakul mu'min لا إله إلا أنت الملك الحق المبين لا إله إلا هو الملك الحق المبين لا إله إلا ربنا الملك الحق المبين حق المبين ما ورتاوناني فمالته جيكي ورتاوناني دالي مسته kungo foyoro taunani alate on semenino famala kili hakul mumbin sangolo meleke ubere sonama kuma were taunani famalate alaka masaya chinye banginindu hakul mumbin kuma golo meleke ubere sonama alaka masaya chinye banginindu hakul mumbin jineni aramade uni uruhani yau nunumbede sonama awere tauna ne jabaru alate walaka masaya chinye banginindu hakul mumbin kungu kono fewani jila fenu sonama were tauna milatifu mazate alaga masayati ebainebe hakul mumbin kutubu feme temena ya du
koloka olube dumina ni kalima ineka udumina ni kalima ineka olube fatura ni kalima inde la ilaha illallah wal malikul haqul mubin walujufa vetemena ya farafina kono olube dumina ni kalima inde udumina ni kalima inde olube fatura ni kalima inde Manyuma feve temena ya mali konona olube dumina ni kalima inde ufatura ni kalima inde Sheko bugadari duminaka Sheko bugadari faturaka wa akanu baubi dumiaka akanu baubi faturaka wa ala jonyo monde bafo jonkuna ndeude bafo wa kishi jonde bafo la ilaha illallah wal malikul haqul mubin sufia jama kulu sunman la ilaha illallah wal malikul haqul mubin shego kabiru kanefu shego la sana dengedo bele bele dalendo segu kono alebe kalma info baka jajara fo belengana Abdullahi baro fo sampilila ba umuda mele fo Abidjan nana kasono fo ala jomso Sofia kala no mefo kadiri ya jama kulbe fo ka Sofia sare kanu bo fo ni ala don ni ogofuli